faramuso kan Bokar Traoré an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen kunnafoni balan ale kɛnɛ kan. Tandala. Kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5. Bokar Traoré an wasalen. Min ye bi sɔgɔnɛ na kunnafoni ka daminɛ. Awɔ. Ka da ka min ye lamɛnbaaw de b'u sigi ka makɔnɔ. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Awɔ. Radio Jekafo ka kunnafoni balan. N'a ma sigi sen ka kuncɛ. Anw tɛ wuli ka ko wɛrɛ kɛ. Siga t'o la. Anw tɛ baara kɛ. Awɔ. Anw tɛ dumuni kɛ. An tɛ suna kɛ. An tɛ hali baro kɛ fo Jekafo ka kunnafoni balan ka ban. O ye kanu ye. Njɔ Bokari. Kɔdi baasi t'i la. Tɔɔrɔ foyi tɛ n na. Forme bɛ yen denmisɛnninw ɲuman na forme bɛ yen kɔni. Bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ. Galabu bɛ gijigiji. N ka kɛnɛ. N buramuso ye daraka tobi ka di. O ye ko kuma ninnu de bɛ to ka jɛngɛ. I ka kuma bɛɛ ka ɲi haki i ka kuma de bɛ to ka jɛngɛ. I bilama in i ni forme bɛ ɲɔgɔn na fo n k'i ɲininka de. Bitan i bɛ gijigiji bi. N ka kɛnɛ tɔɔrɔ tɛ n na. Waati t'o la hali ni fɛn t'i kunna. I bɛ nisɔndiya. Nin ye tiɲɛ ye. Awɔ. O tuma Ala ka dɔ fara. O bɛ dɔ fara maanifin si de kan. Nin ye tiɲɛ ye. Ne ko Sadio cɛ a bɛ ko bɛ cogo di. Baasi foyi tɛ yen. An bɛ Ala tanu baasi foyi tɛ yen. An denmuso labani Diko Mayiga. Baasi foyi tɛ yen. Bokar Traoré o tuma an b'a ɲini Jibi fɛ ale ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. O bɛ bɛn. Jabate. Naamu. Jama mana jɛn ka daji tu maa min kan hali n'i ma ko i bɛ ɲigi. Ne ko bala cogo bɛ di. Bokar Traoré ne bɛ n tigɛ don. Nin ye sɛbɛn ye min ye karamɔgɔ daba ɲuman na. Tɔgɔ tan an na tila k'a tɔgɔ ɲini. Fasiriba o ye Bazumana Kane. Bazumana Kane a ko jamana gouvernement ɲɛmaa. O ye prétoire. Fasiriba ko. Bokar Traoré a ko min ye jamana transition ɲɛmaa n'o ye Cɛjan Bandaw min ye a kumana jamana sɔrɔsiw ka san 60 sɔrɔ hukumu kɔnɔna la min ye kangari caman ye a y'o da. Bokar Traoré Fasiriba y'a jira k'a fɔ Cɛjan kɔni a dimina. Ale m'a dimi. Bokar Traoré min b'a kun n'a kan cɛ a b'a bɛɛ lajɛlen fɔ jamana ka nafa n'a ka tɔnɔ kɔnɔna la. A ko san yɛlɛma seli n'o bɛ kɛ jamanakuntigi bɛ bɔ ni ka kuma jamanadenw ye o de kuma in sen fɛ nin kuma ninnu taara a nɔfɛ min ye kangarida ye an ka jamana finitigilakaw ka wari min ni bɛn kɛra kan sɔn kɛra ma bulonba kɔnɔna la jamana masakɛ kɔrɔ ale ka fanga kɔnɔ n'o ye miliyari 230 ko wari in taara min. Cɛjan ko Bokar Traoré loi de programmation militaire députés bɛnna kan ni ka nafolo bɔ foroba wagande kɔnɔna la ni ka avion minɛnw kɛlɛkɛminɛ ka taa bila tajiw ale n'a ɲɔgɔnnaw la ni ka don an ka jamana finitigilakaw ka baara da fɛ. Bokar Traoré fɛn fɛn mina ni dususuma ye Mali kɔnɔna la lafiya Mali bɛ wuli ka jɔ ni kɛlɛ min na ka ɲɛsin jugu ma Ala bɛ se ka sebaya don an garisigɛ la cogo min na a tɛ kɛ nafolo bɔkɔ a tɛ kɛ minansan kɔ ne ni wari min fɔlen filɛ n'o donna minɛnw na a ka ca Ala fɛ Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ. Wari kofɔlen Bokar Traoré a bolo dara min ye bulonba fɛ députés bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye ni ka ta ka bɔ foroba wagande kɔnɔna la Bokar Traoré min kɔni wari in bɔlen ko wari tununa. Wari tununa wari taara min miliyari 1000 miliyari 200 ani miliyari 30. Bokar Traoré Fasiriba ko a ko Cɛjan Bandaw armée ka san 60 sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ wari in kɔni a donna wo min na hali n'a kɛra mɛnɛmɛnɛ wo ye ko wari in bɛ labɔ a ka kɛ ten ko wari in dossier Bokar Traoré k'a madalen bɛ a n'a bilala kɛrɛfɛ ko kelenw tɛ o tuma k'ale bi kali jamanadenw ye jamanadenw ye danaya mun ta ka d'ale kan ale ka san kelen ni ɲari Bokar Traoré jamana mago bɛ fɛn minnu na jamanadenw bɛ fɛ baara minnu ka boloda Bokar Traoré fɛn fɛn bɛ tali kɛ waridunko kuma kan ka jamana in kɔnɔ a ko a b'a ko bɛɛ lajɛlen jɛya malidenw ye a ko abada ale t'i kɔdon ni k'a ko nɔgɔlen to bawo bɛna nkalon ta k'a d'ale yɛrɛ la n'a ye kɔdon. Fasiriba ko Bokar Traoré min ye Cɛjan Bandaw a y'a jira k'a fɔ wari in kɔni a bɔra namara kuma kɔni t'a la wari bɔra a bɛ maa jumɛn ni maa jumɛnw de jufa kɔnɔna la. Village ni mobili dakabana kule sanbaw o b'u yɛrɛ dɔn. Bokar Traoré Fasiriba ko min ɲini nafolo in ye Bokari a mana kɛ maa o maa bolo Mali kɔnɔ o Mali kɔ kan o ni sɛbɛnden jateminɛw y'a jira k'a fɔ i nɔ b'a la i da b'a ko la Bokar Traoré o sɛbɛnfura mun kan na ta ka di kiiritigɛlaw ma a ko sɔɔni kiiritigɛlaw bɛ n'u ka baara kura daminɛ min ye waridunko kuma ye Bokar Traoré faso ka wari finitigilakaw ka wari abada maa kelen man k'o ta ni k'o dun k'i sigi jamanadenw kunna. N ko kosa in na Buwa Jabate primo aya i b'o dɔn kɔni ni minnu bilala ka taa u bɛ taa kalo 9 wali kalo 8 min kɛ ka sɔrɔ yanni i ka segin ka na yanni mɔgɔ wɛrɛ ka taa remplacer i n'a fɔ an ka camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la primo aya o ye 2012 waatiw de ye aya kelen ka
Amadu Jolido kana shu ko na Jolido o ye watandi o wata ngumbe sebeme papio kono kabe kaduma yakati o kuma ka di jona conseil na surasi nunu nale bandaw na ka mo kelangara asim goita ay ka fara ministre de la défense kurainga o tara ga ta ko nunu sege o mo be ko wari mbi gono kono iba fono ngabe ka duma tukuno akona ko nyina wa nyesoro abi ka duma wa te ka duma ate ka duma folode ikote awo ana klaka nyene bazumana kane botorode aya yira ka fo che janko ni minye ni segasgali baraw ye alitlala ka ketaw laka ba kritikalaw kan ga baramunu ke bori ulu fene be ku ga seben ko nundo ko furan ko je ako siga ko ntemina bamako kura kaso bomba abina jatigini dunan chama soro botorode ka sawo ke jamana ka wari dunaw ye ako sura suka wari abada amankan makelinga ta ka dunki damaranga maka ta ka dunka che yake maka ta ka dunki yira jamana dona ako minye foroba fenye obido foroba bara dafe kuna bani filani ay min bo l'alerti la akabi bolido Boje wate l'alerti mo ka fara bazumana kanega ambu bela jelefu ukote ko ni ko nalomo ma ka ukati dogo ni janto make obeshi akunfe ni ne ndega do ni sabambe bo sabambe no ka mako le débat ni ya maminga fasire o igra ko edumi yaye ko anga ta bulgesi ani mondoro ko sa dai na ko manifin tandoli o kana blaki sado kono mi onga frendigila kauye o ngwara da ka fasa sama ka bobba manjila ka nyana ka ben janvier kolotle mga ani nanima en 2021 ni ko inda ka laje ni ba manjila ka o ukani nana kanu suru ni yoroko folinga onga surasuka no ye bulgesi ani mondoro ye ukani no mba do take na jala ka be sefla wa mi onga frindila ka akele ba fo kabiala ku da o majilega sunoko bawo ni frindi ni ba manjila ka nunu uka barada de obe soli fajiri de yanva nunu ve ka na bi onga mauka ukani awolola mina unake kama wara ladi mi ye janvier kolot le bisa baningele temele ka be karima no ye 2021 kono nai ibaye ka fo mi ye onga jamana kuntigi danga no ye colonel Asimin Goita ye ako onga chebale nunu uye bara minge ko alebe ta bo uye ka jonjonta ni ka di uma no ye médaille de reconnaissance ye manivi ni ye bara minge nyerama aka jirela ka fo jongala karse ye bara minge faso to ala akela ni ka nye ode kela ni jonjon din sababu no ye cérémonie de décoration ye akona tala ya jira ka fo jamana dun jigibe ni finidigla ka nununga alna maya ka fo maworo nana kanande ma kungola gawo yere ban kungoro ta kan disi goshi nanga finidigla ka uye mi ye finidigla ka nunu be bara mina jamana ngono no ye jamana dun no ningu no bulumna la kanali ko bara en ka bala ka ke mawera be se ka fo kabini chama jora fanga nyama usigi ufra kana bugo sisala ibaye ka fo onga finidigla ka o koni mbala ka sana yele de soro doni aduje mi ye mondoro ani bulgezi bamanjila ka o koni usoro ku saradade ka su sarada ali dat ite se ga jati ka ba mi ye fe o ka marama fo ye ka tase o ka moto ni mobluma fo ka tase marfa kisoma ka tegeda ni chama de ka mi ye colonel Asimin Goita ye ni tama senve baye ka fo ani onga sorosuka enyemuga ya blue no chef d'état major général des armées o kumbe tamana ka tase chef d'état major de l'armée de terre mi fo ka tase garde national chef d'état major ma ani commandant des théâtres no flani chamanje bulo no ye secteur kati opération maliko ani ni nu nyama belejele ye nyoye aya jira ka fo bara mi mbole fle ka keni ko jongwala jamana kuntigi no ye chamanje fanga nyamaye bandaw no ye le jay ko akakuma kando ani akafulika kalebe na min lase uma no ye colonel Asimin Goita yera ka korofoyi aya jira ka fo bandaw ko ani aka gouvernement ko nu sojale do finitigla ko koro be bara mi no ka do fara chesirika bawo ni ba manjila kanu ko nu masake on ga finitigla ko fana finindo kaminga no de jamana do no bulumna la kanali o koni ko no bara time ka se a hagela wa mi ye colonel Asimin Goita ye aya jira ka fo ale yera krengere ni ala abeni finitigla kanu nu fo yoro ko fole ngonnana finitigla ka bele jile ga foli be kena kono ga mi ye bulgesi ani mondore bara nyuma mi no bola ka ke ko sa daina ka bu fo abara ke chugo nyumana bawo ni mena ke sabu ye jonjo mi yera tale fle ka dinu no mano ye medayi ma woro be finitigla ka wala oluka se ka dusu soro o be famu na wale ma yoro mun ta mega khalifa ola o ka se ka ayoro kanali bara ani ka atime ka se a hagela ni ngu ye sebe mi na ya sama ka bole deba
b'a kɔnɔna na Igraki Dumbuya ale ka fasiri don le pays jamana fasiriba n'o ye Isa Jigiba dɔngɔnakɛ Bɔgɔri a ko an ka taa Kidali marabolo maa minnu bɛ Kidali ɲɛmaya la Bɔgɔri Tarawele hali bi Mali gouvernement ma yɛrɛ sago sɔrɔ fɔlɔ min ye coordination des mouvements de l'Azawad olu kɔni ye u ka lajɛba dɔ boloda kalo tɛmɛnen tile 25 27 ka kuncɛ janvier kalo tile 28 a kɛra Kidali dugu kɔnɔna yɛrɛ la fasiriba ko nin ye laadala ɲɔgɔn ye san o san u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka jɛrɛjɛkulu ka kumaw kunna baara ni ŋaniya minnu sirilen b'u bolo ni k'u da don a la hali bi u ka laɲini bɛ cogo di Bɔgɔri Tarawele ɲinantan in a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye Mali ale yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min na sabu min ye fanga senkɔrɔmacɛ baaraw bolodara o tuma u kan ka hakilina kura jumɛn ta u ni jamana marabaaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to kɛlɛjugu min b'a ni ɲɔgɔn cɛ u ka baasi ka bɔ yen nka ko n'i ye kow lajɛ hali bi Bɔgɔri ko darakɔrɔbɔli tɔ dɔ faralo kan dɛ a ko min ye ka sɛgɛ ka sɛdennin ta ka tila k'i sigi sɛsulu ka sɛdennin dun a ko tɔ ye ɲɛdonna ye a ko coordination des mouvements de l'Azawadi maaw Bɔgɔri Tarawele k'u ye ɲɛdonna belebeleba de kɛ Mali la tuguni min ye dimi belebeleba ye k'u y'o de don a na tuguni Bɔgɔri nin ko in fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ in a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o de ye Algabas Ag Intala cɛkɔrɔba Bɔgɔri Tarawele a yɛrɛ sigilen bɛ Bamakɔ yan min ye a lafiyalenba ale kɔni de tun bɛ ɲɛmaya la ale y'i fosi u ka ni congrès na ni ka ɲɛmaya ta k'o di maa min ma o de ye Sidi Ibrahim Olo Sidati ye Sidati ale de kɔni kɛra sema o ɲɛma kura ye Bɔgɔri fo ka taa bila san wɛrɛ la a ko jamakulu kɔni jɔn bɛ k'u ɲɛ jɔ ale de la Bɔgɔri ale kɔni fana y'a yɛrɛ k'a fɔ jama ka danaya mun b'ale kan Bɔgɔri Tarawele o tuma o tɛ dɔwɛrɛ sema yɛrɛ mago bɛ fɛn min na hakilina mun bɛ u la min ye u ka dugukolo kɔlɔsili baaraw ye Bɔgɔri sabu n'i y'a lajɛ Mali tɛ tila Bɔgɔri Mali tilalen don a mɛnna an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ ɲɛdonna bɛ ka kana fɛn dɔ bɛ sen na Bɔgɔri Tarawele fasiriba ko n'i y'a lajɛ hali min ye jamana minisiri 6 min taara jɔ kun tɛmɛnen olu bisimila cogo Kidali kɔnɔna la i b'a fɔ k'u ye sure jamana wɛrɛ la min ye u fa dugukolo yɛrɛ kan Bɔgɔri Tarawele hakiliw kun wasiwasilen sabu n'i y'a lajɛ maa wɛrɛw de kɛmɛ ka kɔlɔsili baaraw boloda an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen olu kɔni danbɛ yɔrɔ kelen na n'o ye k'u kantonné a tɛ k'u la abada ni ka bɔ ka taa yɔrɔ la Bɔgɔri hali ka taa butiginin la ni yamaruya ma di ma a tɛ ku i la o bɛ bɛn wa e b'i yɛrɛ ka dugukolo kan a tɛ ku i la hali ka t'i ka bɔnbɔn san e b'i ka du kɔnɔ a bɛ fɔ ko du fan dɔ bɛ e kana se yen dɛ i ka sukaro ni te a tɛ ku i la i ka taa san n'i ma yamaruya walima i bɛ maa wɛrɛ ci o man di fasiriba ko Bɔgɔri Tarawele an sigilen bɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye Kidali ye Mali ta don min ye dugukolo ye Bɔgɔri Tarawele sibiri ɲɛ kelen tɛ tigɛ ka bɔ a la Bɔgɔri Tarawele sema maaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni y'a tila k'a k'u yɛrɛ sago ye sabu u ye hakilina mun ta Bɔgɔri Tarawele o b'a yira k'a fɔ sema maaw kɔni ye ko dɔ boloda u y'a yira k'a fɔ jamana ale kɛɲɛkafɛ bolo ni kɔrɔnfɛ bolo Bɔgɔri Tarawele min kɔni ye u ka sɔrɔsikulu ye olu ka u sigi yɔrɔ belebeleba dɔ la n'o ye état major ye Bɔgɔri Tarawele k'u y'o 2 de ŋaniya u y'o baara boloda ka ban Awusa ale ni Guruma fasiriba ko Bɔgɔri Tarawele an bɛ Mali kɛlɛkɛcɛw bɛna taa Kidali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa bila an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo cɛncɛn fuga kanɔn bɛɛ lajɛlen la an b'o sigi kɔnɔna la n'a fɔra ko Bamanci kɔrɔw Bɔgɔri olu tilala k'u ka cɛdenw lawuli n'u ka bikapu a sɔnsɔnnen PK 45 na n'u ka kɛlɛkɛcɛw n'u ka marifaw n'u ka munitions Bɔgɔri ni ka tila ka taa sigiyɔrɔ de dilan u yɛrɛ la tuguni o tuma o tɛ fɛ kɛlɛ ka ban ne m'a fɔ ye ko kɛlɛ in maa dɔw de dahirimɛ b'a la wa o kɔrɔ sa n'a banna olu ka hɛrɛ tɛ tigɛ u bɛ ka t'u sigiyɔrɔ min na sa o kɛra olu ta ye définitive sa kɛ wa n'an wulila ɲɔgɔn nɔfɛ a bɛ gɛlɛya dɛ o to ye sa de Bɔgɔri fasiriba ko a ko nin sigilen kɔni nin yɔrɔ fila n'o ye Awusa ale ni Guruma Bɔgɔri o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na ko mun bɛ sen na an kana birifini biri ko tiɲɛ kan Bɔgɔri o de ye jamana kɔrɔnfɛ bolo min ye Bamanci kɔrɔ ninnu ye k'a tigɛ k'a k'u ta ye mun ye ka hakilinaw ye u dɔngɔ n'u sago Bɔgɔri hali n'a kuma tɛ bɔ da kɔnɔ nka kɛwale b'a yira k'a fɔ a kɛra ka ban min y'u ka ɲɛma kura Sidi Ibrahim Olo Sidati maa ko fɔlen n'i y'a ɲɛda yɛrɛ ye i ye bɔnɛ ye Bɔgɔri Tarawele fasiriba ko a n'a ka cɛdenw Bɔgɔri k'u galabu jalen bɛ an bɛ don min na ko bi ni marabolo 2 tɛmɛnen kɔ n'o ye Awusa ale ni Guruma u ko k'u kɛmɛ ka yɔrɔ wɛrɛ ŋaniya tuguni u bɛna t'u ka cɛdenw sigi yɔrɔ min na ni k'u ka dugukolo k'a kɔlɔsi wa ko nin baara min kɛra u gansan b'a kɛ ko ye k'u ni kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw de y'a kɛ min tɛ Mali sɔrɔsiw ye o ye jɔnni ye Marakala Zoye 2 ya Barikani wa Bina Jante ya n'i ye ninnu ye
n'i ye ninnu ye ka ko kɛ jigisɛmɛyɔrɔ de b'u la ko olu ye anw jugu ye jɔn la u t'an jugu ye o kɛwale de bɛ k'a to an dimi n'i ye sɛkili foroko ye ka maa min kun an ka ti fɔ ɲɔgɔn ye dɛ gɔngɔrɔ ka janfa b'o la le pays an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ Isa Jigiba ale ka sɛbɛnni don Isa Jigiba ka fara le pays fasilujɛkulu kan bɔ jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko ten ko maa lafililen o ye ka di ni maa tunulen ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ni o k'a ma ko le reporter min ye PRFM fasoko ye n'o ye politikitɔn ye e ko a kɔnɔmaw o dimi tɛ ɲɛmaa kɔrɔ wa min ye u ka jɛkulu ye u ye foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ min kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ɲɔgɔn dalajɛsoba dɔ kɔnɔna na n'o ye muso kunda ye Korofina Nord la yan ka bɛn janvier kalo tile 30 ma san 2021 min ye PRFM fasoko ye n'o de ye parti pour la restauration des valeurs du Mali dalacɛla la an ko a ma ko PRFM fasoko o kɔni u y'a jira k'a fɔ u ka foroba lajɛrɛ in senfɛ k'a fɔ min ye u ka ɲɛmaa ye min ye ɲɛmaaya fɔlɔ kɛ ka tila ka n'a yɛrɛ bɛ a la halisa n'o ye Mamadu Sidibe ye ko taabolo dɔ bɛ a la k'olu kɔni tɛna jɛn ni o ye tuguni u ka foroba lajɛrɛ in senfɛ o ye wele bila u ka tɔn ka cɛsuguw ma an ka marabolo kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Kayi kan Kulukoro Sikaso Segu Mopti ani marabolo tɔw nin bɛɛ lajɛlen maakun wele bɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 30 ma san 2021 musokunda kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen taara kuncɛ fɛn min na u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɛ mɛ k'u dimi Mamadu Sidibe kɔrɔ a kun de ye a ye bureau min sigi ni a ye session extraordinaire dɔ karaba k'u sigi min n'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ décembre kalo sale tile 26 san 2020 kɔnɔna na min kɛla palais des sports de Bamako la Amdala Sey 2000 la a kɔni ka bureau sigila cogo min na ani commission d'organisation min sigina bureau in sigili hukumu kɔnɔna na ko nin si ma kɛ sariya kɔnɔna na bon min ye tɔn jo sariya sɛbɛn n'o ye statut règlement ye k'a b'o sɔsɔ kosɛbɛ maa kofɔlen ninnu u y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min n'o bɛna kɛ o de ye o bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min kɛ o de ye congrès min n'o kɛla sabu ye ka Mamadu Sidibe k'a sigi u ka tɔn ɲɛmɔgɔya la PRFM fasoko kunna k'a sɔrɔ congrès ma kɛ sariya kɔnɔna na ko bawo délégué minnu kunna k'a ka ca délégué 700 ye ko nka k'u nana sɛbɛn kɛ ka badge personnalisé ka maa 50 dɔrɔn de ta k'o don sali kɔnɔna na congrès o dayɛlɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ baaraw nun dole ko min ye baaraw ye u nana dulo sanga damadɔ baara tɔ u nana o bɛɛ lajɛlen maaw cɛ u yɛrɛ jɛɲamɔgɔw masurunyamɔgɔw ka taa n'u ye cité des enfants na cité des enfants kɔnɔna na u ka jabalaba min bɛ yen u baaraw taara kurakuraya ye wa ko yan'o ka kɛ min ye tɔn yɛrɛ maa kologirin dɔ ye n'o ye PRFM jeunesse maa kologirin ye n'o ye Sulemani Samake ye ale y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko yanni u ka taa nin congrès in ni ka nin bureau kura ni k'a sigi a congrès juru la ka bɛn décembre kalo tile 26 san 2020 kɔnɔna na ko ale ye weleli kɛ ka ɲɛsin u ka tɔn yɛrɛ secrétaire général ma n'o ye Yaya Kulubali ye k'a ma kala don a ɲin na ka bɛn ni a ye wa olu tun b'a fɛ ka kunnafoni min fana ɲini o de ye tɔn in ani congrès in bɛna sigi cogo min na ka ɲɛsin tɔn ka kungilennaw ye ale tun bɛ fɛ k'o kunnafoni ɲini ko nka ko min ye secrétaire général ye Yaya Kulubali k'a ma kala don i ɲin na ka bɛn ni a ye ko wa ko olu tun b'a la ka fɛn min laɲini o de ye bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko nka ko n'an bɛ taabolo min ye Mamadu Sidibe la ko o taabolo k'a tɛ tɔndenw fara ɲɔgɔn kan k'a tɛ o kofɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana min ye nin kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye nin foroba lajɛrɛ ye min n'a bɔra ka kɛ muso kunda la ka bɛn janvier kalo tile 30 ma san 2021 i b'a ye k'a fɔ min ye madame Kulubali Kayatu Keta ka taa se madame Maimuna Makalu ma Ousmane Sangare ka taa se Samba Kulubali ma ani Amadou Kulubali ani Abdul Karim fo ka taa se Sulemani Samake ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛ sɔn bi u tɛ sɔn sini wa tɔn min sigila Mamadu Sidibe fɛ ka bɛn décembre kalo tɛmɛlen tile 26 ma san 2020 kɔnɔna na palais des sports la k'u tɛ a bureau k'u tɛ a lakodɔn wa min ye u yɛrɛ ka bureau ye o kɛn bɛ k'o baaraw boloda o ni tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ka bila février kalo min filɛ nin n'o o jɔlen filɛ nin an kunna o tile 27 nata san 2021 k'u yɛrɛ n'u ka bureau sigi wa a jala maa ye o olu b'o ka bureau sigi a ma ja maa ye o u b'u ka bureau sigi min ye maa kofɔlen n'o ye Ousmane Sangare ye ale min yɛrɛ kun ye nin foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen labɛnba ɲɛmaya talen bɛ ka di a ma n'o ye président du commission d'organisation de l'assemblée générale ye o y'a jira k'a fɔ sigida fɔlɔ kɔnɔna na yan PRFM fasoko bolofara min n'o bɛ yan ka taa se u
ka bolofara min n'o bɛ malaburu kɔnɔna na k'o kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan u ka section secrétaire généraux n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka section ninnu ye 39 33 olu bɛɛ lajɛlen jɛna n'a ye k'a fɔ bureau min n'o sigira Mamadu Sidibe fɛ k'u tɛ a lakodɔn ko wa ko min ye u yɛrɛ ka bureau ye u yɛrɛ to a la bureau ani bureau min bɛ bɛɛ lajɛlen ni bɛɛ lajɛlen sen bɛ don a la k'o baaraw boloda bɛ ka bila février kalo ni tile 27 la san 2021 nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔ Jango Kulubali ale ka fasiri don Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn waje ne ko bala cogo bɛ di wari ne bɛ n tigɛ don ko kura le EPI fasiriba n'o ye Mamadu Jara kɛ a ko min ye buruko gɛlɛya ye o ye an ka faba sɔrɔ tuguni wari tɔrɔ de sababu jumɛn nana ni buruko gɛlɛya ye a bara ta mburu ale jɔyɔrɔ ka bon dun ka fɔ sabatili la balo wari tɔrɔ de tile bɔ ka tile bin du mun bɛ ko mburu a tɛ don duda fɛ wari tɔrɔ de a bɛ da an ka jamana in kɔnɔ fasiriba ko mun nana ni nin buruko gɛlɛya in ye a ko siga kɔni tɛ min na mburu feerelaw ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen Bɔkari Tarawele sabu min ye lafasatɔnw ye olu tilalen bɛ u y'a yira k'a fɔ min kɔni ye farini ye ale min bɛ kɛ ka mburu dilan Bɔkari Tarawele ko dɔ farala o sɔngɔ kan dɔ farala o sɔngɔ kan jamana ɲɛmaw ye wulikajɔ jumɛn kɛ min ye buru ye dɔ fana bɛ se ka fara o sɔngɔ kan tuguni Bɔkari Tarawele u ko kalasha abada buru kɔni a bɛ to a sɔngɔ kɔfɔlen na sabu min ye an ka jamana in ye fantan jamana ye buru min bɛ dun ka caya kosɛbɛ Bɔkari n'o fana sɔngɔ gɛlɛyara fo ka se malo sɔngɔ ma a dɔ bɛ dɔ la forokoni bɛ to a dugusara la a ko min kɔni ye lafasatɔnw ye n'o ye buru dilannaw ye u ko tile 3 baara bila olu bɛ n'o ŋaniya ntɛnɛn bi tarata sini araba k'olu tɛna buru dilan ko boulangerie mansiw b'u yɛrɛ lafiya fasiriba ko min ye hali olu yɛrɛ ka ɲɛkumu kan ko ye sabu olu ye bolola baarakɛla ye n'olu ye min kɛ olu b'o de tɔnɔ sɔrɔ n'u yɛrɛ ma fɛn kɛ u bololankolon don nka k'u bɛ jɛ n'o bololankolonɛ ye ko sabu n'i y'a lajɛ dimi dɔw bɛ n'a donna adamaden na Bɔkari Tarawele e kuma k'i b'i sigi k'i hakili jagabɔ n'o tɛ ko dɔwɛrɛ bɛ fara dimi kan kuma a ko min kɔni olu ka baara bila in ye k'u dusukun tɔɔrɔlen don fo k'a damatɛmɛ a ko o kɔrɔmasuru ye mun ye a ko n'i y'a lajɛ waati dɔ la farini bɔra tun bɛ 3,400 na min kɔni farini ye dɔ farali y'a sɔngɔ kan Bɔkari olu kɔni y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka dɔ fara buru wari fana kan sabu buru sɔngɔ jamana ɲɛmaw de b'a dantigɛ u ko kalash abada ko kuma tɛ Bɔkari Tarawele u y'u to sigi kɔnɔ min ye farini bɔra ye tuguni 300 nana fara 3,400 kan k'a kɛ 3,770 ye Bɔkari o kuma k'olu tɛ min sɔrɔ olu tɛ min sɔrɔ baara la o kuma k'olu tɛna se k'a feere o da la fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni boulangerie caman ye olu kɔni datugulen tora kunun hali ni dɔw kɔni bɛ olu y'a yira k'a fɔ olu mago kɔni tɛ garafu in na farini bɔrɔ caman kɔni bɛ olu bolo olu na baara kɛ ka buru di jamanadenw ma a ko hakilina kɛra 2 ye an bɛ baara kɛ an tɛ baara kɛ Bɔkari Tarawele k'u fana to farafarali la u sago fana tɛna sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw bolo f'u ka kɛ jamakulu kelen de ye o hakilina ye min ye k'o laɲini bolodaw ka se ka k'u ye nka min ye dugudenw ye maanifin tun bɛ kinikini na kunun Bɔkari maa caman de bɛ yen olu kɔni fɔra buru kɔ nka dɔw bɛ olu ye buru dun fo k'u fa bi kabini dugu jɛra i yɛrɛ fana bɛ ka buru te cogo min na i bɛ ka buru te ten fiɲɛ nana ɲɔsɔrɔla bolo sɔrɔ sana dɔw ka boulangerie datugulen dɔw ta dayɛlɛlen don bon an bɛ min da o kan grève bɛ se ka réussir cogo di nin grève bɛ yen n bɛ min f'i ɲɛna an ka kumaw tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min ye jamana ɲɛmaaw ye wa i ma fɛn dɔ jateminɛ lɔkɔlita o lɛkɔlita boulangeries ani buru feerelaw olu de bɛ nin ɲɔgɔn sama daminɛ ni dɔ farala farini kan diyagoya dɔ bɛ fara buru kɔni kan wa an bɛ min f'i ye o dɔrɔn mɛ a ma fara farini kan e de b'u ka baara kɛ wa olu de b'u ka baara kɛ n y'a ɲɛɲini kunun ko n bɛ k'a ɲɛf'i ɲɛna minnu bolo b'a la e bɛ kuma olu nin yɔrɔ la foyi ma fara farini kan maliyɛn yɛrɛ de filɛ nin ye an taabolo dɔlen Bɔkari a to maa minnu ka diɲɛlatigɛ baara ye n bɛ min fana da o kan i y'a dɔn fɛn boulangerie kɔnɔna na tasa belebele min bɛ yen ni farini bɛ don a kɔnɔ k'a kuruba o bɛ wele ko pétrin buruden 250 de kan ka bɔ o kɔnɔ a ma fɔ i ka buru dilancogo fɔ sisan n tɛna dilancogo f'i ɲɛna o buruden 250 in a garamu a kelen o kelen garamu kan ka kɛ garamu 700 ye mais sisan hali garamu tɛ 200 sɔrɔ o bɛ faamu cogo di o kan ka feere 50 de la o ni gouvernement bɛnn'o kan o bɛ faamu cogo di n'a fɔra ko dɔ farala farini kan o bɛ kɛ olu ka dalu ye k'a sɔrɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye
a bɛ faamu cogo ka ni dusu bɔ fufala ne dusu ma bɔ sa maa minnu ka baara don jamana man ka kɛ yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ ye o an b'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maa minnu ka baara don e tɛna se ka olu niyɔrɔ kuma de fɔ n bɛ fɛ k'o de f'i ye maa minnu ka baara don n'olu ko k'a finen don a finen don nka an bɛ min fɔ fana ka da o kan o ni gouvernement bɛnna fɛn buru kala kelen a garamu ka kɛ garamu 300 ye buru garamu tɛ ka 300 sɔrɔ i kɛra komi ya a ma 300 sɔrɔ wa buru o bɛ pétrin kelen kan ka kɛ buruden 250 ye o bɛ buruden 400 bɔ e ma ye buru bɛɛ ka fɛgɛ a b'i da fara n'i ma jange i bɛ taa labɛn asiko ma biyan jɛrɛjɛkulu tɔ biyan u tɛ fɛn fɔ sa o association de défense des consommateurs ninnu bɛ yen pour la forme seulement wari i ka baara tɛ ka buru poids lajɛ minnu ka baara don n'olu ye min fɔ an ye ne ka baara tɛ ka buru poids lajɛ nka n'a giriman dili ma a ka di ye i ka n'i dusu bɔ fufala kisa i dusu da an ka taa maa dɔw de bɛ yen olu ka baara don fasiriba ko wari buru mun bɛ ka feere 50 a kala kelen a ko ni kɔfilɛ ma kɛ sɔɔni olu kɔni bɛna dɔrɔmɛ 5 fara kan k'a kɛ 55 ye e ko dɔw yɛrɛ m'o nun dun ka ban de a feerela kuru b'o 70 min ye ayiwa o tuma min ye 55 ye kɛmɛ burukala filila 100 fasiriba ko n'o ye Mahamadu Jara ye a ko burukala kelen kɔni min ye engros prix ye 55 n'o dira engros prix la o tuma min ye détail ye o tuma kan ka di 66 la wari tɔrɔ fo ka taa fɔ ko ɲɛmajɔ kɛra nin ko in na o tuma a ko a mana tigɛ da o da la min ye an marabaw ye olu de bɛ buru sɔngɔ k'a dantigɛ min ye farini bɔrɔ ye a bɛna sɔngɔ minnu na olu de b'o dantigɛ min bɛ dilan jamana in kɔnɔ min bɛ bɔ jamana in kɔfɛ wari tɔrɔ o tuma an bɛ jan an bɛ dugawu de kɛ ala ka buru sɔngɔ ala k'a kɛ malidenw ka wasa kɔnɔna la o tuma k'a jigin ka dun ka fa sabati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mahamadu Jara ale ka sɛbɛnni don n'o tɛ ni buru ma dilan an bɛ segin tɛmɛnan ye buru ko kuma tun an bɛ tile gannen don tɛmɛnen bɔ jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o ko a ma ko le témoin le témoin ye maa min ka fasiri ye nin ye n'o tun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin taamakɛlaw nɔfɛ o de ye Amidu Keita ye Amidu Keita a y'a jira k'a fɔ min ye docteur Nango Dambele ye CMDT PDG n'i y'a ta k'a lajɛ ani an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ cikɛko ni mɔnikɛko ma u taamana ɲɔgɔn nɔfɛ délégation ninnu u kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ in da la ka ɲɛsin CMDT ka cɛkɛda bolofaraw bɛ fan o fan fɛ jamana in kɔnɔ o ye taama in kɛ ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma i n'a fɔ Welesebugu Buguni Kajolo Woroni Kucala Sikaso Kumantu fo ka taa se Yoroso ma min ye docteur Nango Dambele ani ministre ka fara a taama ɲɔgɔn tɔw kan i b'a ye k'a fɔ nin taama senfɛ administrateurs généraux olu tun bɛ taama na fo ka taa se personnel de la direction des filiales ma min ye président intérimaire n'o kɔni bɛ confédération des sociétés coopératives des producteurs de coton o fana n'o ye an fa Kulubali ye nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ taama na ministre ni Nango Dambele nɔfɛ wa a jirala k'a fɔ Nango a ye sen cu jamana in yɔrɔ yɔrɔ la ani anw ka kɔɔri sɛnɛnaw a n'olu kumana min ye usine yɛrɛ cakɛlaw ye n'o ye baarakɛdenw ye a n'olu kumana ka taa se usine yɛrɛ ɲɛmaaw ma wa min ye Nango Dambele ye ani ministre ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kuma kelen kan o de ye tɔgɔcɛn min n'o bɛ ɲini k'an sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ siratigɛ la san damadɔ laban ninnu na o tɔgɔcɛn ani anw bɛ se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ cogo min na taama in kun dilen bɛ o de ma wa min ye Nango Dambele ye a y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye jamana a bɛ n'o kɛ ale ka ministriso sababu la ministriso na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ min ye anw ka cikɛlaw ye o wakiliw ani u mago bɛ se fɛn o fɛn ma n'o ye kɔɔri yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ n'o bɛ intrant agricole kofɔ ka taa se nɔgɔkow ni taabolo wɛrɛw ma ko nin bɛɛ lajɛlen na ɲini ni ka bila anw ka kɔɔri sɛnɛnaw ka bolo kan wa min ye cikɛlaw yɛrɛ ye ko maaninfinw ko an kana kununko tɛmɛlenw kokɔrɔw k'an kana olu kurakuraya ko bawo kɛlɛ ɲɛfɔ a bɛ kɛlɛ ni ka a kuraya kura ye ko wa ko min ye taabolo ye k'an bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲɛsin yɔrɔ kelen ma sisan n'o de ye jamana bɛ se ka to a sɔrɔ cogo di kɔɔri sɛnɛ na bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin o ma wa ale ka kɔrɔfɔ b'ale b'a ye k'a fɔ ministre fana ye kɔrɔfɔ ta n'o ye Mohamed Ould Mahamudu ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye anw ka nin cɛkɛda in ye toit belebele min tun bɛ a la n'a kɛla sababu ye ka jamana yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛyɛlɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ko o toit o kan ka ɲini ka segin Mali ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye CMDT ye nin kura min kan ka fiyɛ a la k'ale n'a ka ale ka ministreso ani cɛkɛda wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko u kɔni bɛ baaraw la hali n'a sɔrɔla a bɛɛ lajɛlen tɛ ɲɛfɔ wa min ye baaraw ninnu ye hakilina minnu bɛ o la o de ye kɔɔri sɛnɛ ka se ka don ba la min ye kɔɔri sɛnɛnaw olu ka nafa sɔrɔ kɔɔri sɔngɔko a ka se ka kɛ basigi ye sɛnɛkɛlaw ka se ka nimisi wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna na wa ko min ye nin
ni usine ninnu kɔnɔna ye ko cɛkɛlaw n'o ye dugumamaw ye olu ka sanfɛmaw dɔn o ɲɛmaw ye wa sanfɛmaw fana olu kana tigɛ dugumamaw la o minnu y'u ka baarakɛdenw ye k'a dɔn ko n'i y'a mɛn i bɛ ɲɛmaya la ko maa de bɛ i kɔ maa de bɛ duguma i bɛ maa min kɔni k'o bila i ka cimisɛnw na wa min ye kɔɔri sɛnɛnɛw fana ye ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔnɔnajɛya ko bawo min ye jamana in ye ko a tɛ jɔ fo ka taa sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen tigɛ di bɛ ɲɔgɔn ma min ye docteur Nango Danbele ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni na kɛ waati ni don nataw kɔnɔna na kɔɔri sɛnɛ campagne 2021-2022 o ka kɛ wasa ye bada jamana faso Maliba ma ni sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le témoin kɔnɔna na maa min ka wulikajɔ kun don n'o kun ye taama u kun bɛ taamadenw nɔfɛ o de ye Amidou Eketa ye 22 septembre Boubacar Traoré fasiriba n'o ye Jakarija M Danbele jaki a ko an ka taa jolitayɔrɔ la Boubacar Traoré n'o ye jolidiyɔrɔ banque de sang i b'a fɔ dalasuna la centre national de transfusion sanguine Boubacar Traoré fasiriba ko olu ka lajɛ bolo dalen 32nan Boubacar Traoré kuma caman fɔra kɛnɛ kɔnɔna la a ko lajɛ in bolo dara alamisa tɛmɛnen a ɲɛmaya a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o de ye ministre Somo sigilen bɛ kɛnɛya la ale ni ɲɔgɔn dɛmɛ bada maa min taara o tɔgɔ la o de ye conseil technique ye docteur Seko Umaru Danbele ale kɛrɛfɛ wari min administrateur bɛɛ lajɛlen kun dafalen bɛ maa minnu da bɛ banque de sang ale kunkanko la a yiriwali a ɲɛnɛmali la Boubacar Traoré min ye a ɲɛmaba ye a bɛɛ lajɛlen bilalaw yɛrɛ ka bonya kɔnɔna la n'o ye docteur Amadou Ebe Jara ye wari kuma bɔra ka ben min ye san tɛmɛnen n'o ye u ka 31 na o lajɛ ye sɛbɛnfura minnu tun taara kɛnɛ kɔnɔna n'o ye laɲiniw ye o laɲini recommandation an ka min kɛ an bɛ nin kɛ u y'o sɛbɛnfuraw lajɛ u sera ka fɛn minnu boloda munna kɛra u ma se ka fɛn minnu kɛ Boubacar Traoré munna a ma kɛ u y'u da don bɛɛ lajɛlen na ni ko lajɛ o tɛmɛnen kɔ min ye san 2021 baara kura ni ŋaniya kura minnu sirilen bɛ da don n'o fana la min ye baara ɲɛta u bɛ se ka yɛlɛma cogo min na Boubacar Traoré min ye CNTS la fasiriba ko a ko olu yɛrɛ kɔni fana b'u gulon u yɛrɛ suna min ye nafolo ye k'a ɲini sabu min ye joli baara ye Boubacar Traoré kuma dɔ la nafolo ɲini bɛ a ko 1,100,000 ani 1,000,000 budget kura min bolodalen bɛ u jigi dalen b'o kan u yɛrɛ ka nafolo ɲini ta la a ko ni dun y'a lajɛ u mago bɛ nafolo mun na 2021 kɔnɔ o ye miliyari 1 $1,19 a ko n'i y'o sanga san tɛmɛnen la o ye 1,900,000 ale ni fila ani 100,000 ani ɲari ye a ko dɔɔni farala kan 100 sarala 13 fasiriba ko Boubacar Traoré fɛn mun bɛ fɔ nin ko in na o de ye Mali jigi belebeleba don n'o ye joliko kuma ye joliko k'a dɔn k'a fɔ ko koba don f'a mago ka si ma a ko an kelen o kelen min ye ka wuli an yɛrɛ ye ka sɔrɔ maa ma busan ta nɔfɛ Boubacar ni ka taa banque de sang na ni ka taa an joli dɔɔni di a ko joli dɔɔni di Boubacar Traoré a bɛ maa dɔn ni kisi sabu maa caman de bɛ sa ka sababu kɛ joli ntanya ye joli sɔrɔ baliya Boubacar Traoré ni dun bɛ taa k'i bɛ taa joli minɛ Boubacar fɛn caman de bɛ bolo da joona a ko ka wuli ka t'i joli yɛrɛ fana numéro lajɛ Boubacar Traoré ko bɛɛ de kan ka kan ka wuli ka jɔw ye a ko fana ntanya bɛ an ka jamana in kɔnɔ a baara ta kulu b'u sɔn kosɛbɛ kunnafoni jijili Boubacar Traoré ni k'a lase jamanadenw ma joli yɛrɛ baara kan ka kɛ cogo min na Boubacar Traoré maa min bɛ wuli yɛrɛ volontariat kɔnɔna la ni ka t'i joli di a don Boubacar ko lajali fɛn na k'i ye a ko bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan ni k'i galabu diya k'a yira k'a fɔ joli min bɛna sama ka bɔ i la Boubacar Traoré a bɛna maanifin dɔ de ni kisi i yɛrɛ fana ka fɛn dɔ bila i da fasiriba ko a ko u ka ni lajɛ bolodako 32nan Boubacar Traoré k'a sigira hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la nka k'u ye foli ta ka maa min sɛgɛrɛ n'i y'a mɛn ko san tɛmɛnen baara n'o ye 2020 ye Boubacar Traoré u ka laɲiniw sera ka sabati o tuma k'u ka ɲɛmaa min bɛ yen ni danaya b'a kan o de ye docteur Amadou Ebe Jara ye Boubacar Traoré ko a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la laɲini minnu kɛra fɛ k'a sera k'a kɛ o tuma ko ni ɲɛmaa ye laɲini baaraw boloda Boubacar Traoré ko dɔwɛrɛ tɛ ta k'i sɛgɛrɛ o de ye foli badabada ye ka tila k'a ɲini fɛ o kuma baara mun ni kɛmɛ k'a nun don baara a nun kana jigin bilen a ka taa kudayi kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate 22 septembre maaw an b'u fo an yɛrɛ ɲuman na an ka dɛgɛ min o bɛ bɛn Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn min ye dankɔrɔba ye a tulo b'an kana nin waati la n'o ye Samu Mariko Sanso maire ye a bɛ foli ta k'a sɛgɛrɛ a ka fo balan tɔgɔ bɛ di Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'observatoire k'an ka taa Senu
an ka banque bolofara min bɛ n'o ye BMS SA ye e ko bamanjilakaw min ye bingani kɛbaw ye o ma taa foli di yenkaw ma wa min ye senu ye ka bɛn janvier kalo tile 29 ma jumaseliw baalen kɔ i b'a ye k'a fɔ nin binganikɛla n'o ye ni zomba kule ninnu ye maa fila u n'u ka marifaw bɛ ɲɔgɔn na u kɔni nana ka na karaw kɔni kɛ BMS kɔnɔna na senu min ye BMS ye a kɛsɛri o kɔni a fɔ kɛsi ye min sigin bɛ wari kɛsu kunna k'a fɔ dɔrɔn nafolo a fara ɲɔgɔn kan i k'a di a ma maa minnu tun bɛ olu yɛrɛ jatigɛ kojugu ko in bɛna o da kan cogo min na maa si ma ni kuma sɔrɔ min ye marifa b'u bolo o kɔni u ye wari muguba kule in fara ɲɔgɔn kan waati min na u y'o bila u ka balaw kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ bɔ o wari in bilatɔla a haraba ni ani beleke min lajɛ u bolo i b'a ye k'a fɔ min ye sefa wari 8,000 o kɔni buruna wari in don dɔ la u yɛrɛ ka sagi kɔnɔ maa min n'o tun bɛ kɛsu kunna ka taa se gardikɛ min n'o sigi in bɛ yen u kɔni u bɔtɔla de mugu wuli olu maa fila la o kɔni maa bɛ dogo don de kɛ sa baw u ni ma to a ko da fɛ min ye marifakisɛ kɔni a donna ka da maa ninnu kɔni farisogo la min kɔni mankan bɔlen kɔ kulekan bɔlen kɔ u taalen kɔ maaw ye kulekan kɔni bɔ k'a fɔ a ye na dɛmɛ don karisa ni karisa ma o nana ka n'olu cɛ teliya la ka taa n'o ye lapitani waasa dɛmɛ ka ta ka don ma u ninkun kana to a ko da fɛ cogo min na wa n'i ye nin zo ninnu lajɛ minnu taara ka taa nin bɛngali wale kɛ BMS jabala la senu i b'a ye k'a fɔ o kun kɛn bɛ ka forokiyajɛw de don koyi maa t'u ye ka siga u la i n'a fɔ jumadonya don bɛɛ lajɛlen b'o dɔn Mali seleke 4 kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ni forokiya bɛ ɲɔgɔn na kabi juma sɔgɔmada yanni jumaseli waati cɛ ni maa ninnu forokiyajɛmanw de tun b'u la n'i y'o ye t'u bisigi k'a fɔ ni bingani wale o taabolo bɛ u la walima a ŋaniya bɛ u kɔnɔ o kɔni wulikajɔw bɛ senna min ye maa minnu n'olu tun bɛ dafɛla ninnu na olu kɛlen kɔ ka a kɔrɔfɔ mɛn u ye wele bila senu polisilakaw ma olu kɔni bɛ se kɛnɛ kan waati min na u nana sɔrɔ nin ko kɔni a minɛ sa min ye nafoloba kule ye nafolo min na hakɛ ma dɔn o nafolo kɔni o taara nin binganikɛla ninnu fɛ min ye Matisi Jara ye ale de ye nin kɔrɔfɔ sɛbɛntiya kunnafoni ɲini n'a ye n'o ye Adama B. E Konate ye nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'observatoire kɔnɔ min ye Adama B. E Konate ale ka wuli ka jɔ Bokar Traoré l'indépendant Fasiriba n'o ye la rédaction ye a ko an ka taa 12e arrondissement la an ka polisilakaw Bokar Traoré e sigi e foli bada u bɛ taa ni ka Mali finitigilakaw sɛgɛrɛ a ko 12e arrondissement commissariat a bɛ sigida Gale la n'o ye bolikasomugu commune 1 Bokar Traoré u ye munumunu salo boloda ni ka bamanci ŋana dɔw minɛ Bokari ko nin kɔni bɛna kɛ fiɲɛbɔ da belebeleba ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ an ka finitigilakaw u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen la a ko sanjukɔrɔ wɔsi de ti dɔn n'o tɛ Bokari Mali finitigilakaw min kɔni ye cɛfɔli ye Bokari ko de kɛ ka fu kun waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabu tile ti bɔ ka bin abada n'u ma cɛnikɛla dɔ bɔ an cɛ la Fasiriba ko a ko nin ko in kɛra janvier kalo tɛmɛnen tile 27 an kɔrɔ araba tɛmɛnen a ma jɔ kun kelen bɔba Sangarebugu la Bokar Traoré Sangarebugu yɔrɔ min bɛ ni ka taa Marseille bolo kan Bokari min ye butigitigi dɔ de bɛ yen ale kɔni dɔn bɛ ni telefɔni na maɲɔgɔlɔn feereli ye butigitigi a ka butigi kɔni sɔnsɔnnin bɛɛ Bokari min kɔni ye bamanci dɔ de filɛ nin ye ka na firingan kɛ butigi kan ni ka dakari ni ka telefɔni min ka d'u ye Bokari k'o cɛ ni ka butigi kɛ batɛmɛsira ye Fasiriba ko Bokari butigitigi kɔni o ma ta bila da girinda la ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ni ko i jɔni sɔrɔ an bɛ sariya jamana na an bɛ taa ta da sariya tigilamɔgɔw tulo kan o kɛra lakanabaw ye Bokari min kɔni ye 12e arrondissement commissaire Bokari ale kɔni ka danga n'o ye Yaya Ɲamile Bokari ale n'a ka chef Béari o ye commandant Danseni Kone u k'a ma ko Derika ale tɛ dɛsɛ ko la Deriki a n'a ka cɛdenw Bokari olu kɔni y'a lajɛ k'a fɔ min kɔni tiɲɛni ye a kɛra yɔrɔ min na o de ye Marseille ye n'i tɛmɛna Sangarebugu la o tuma min ye mɔmɔli u y'o daminɛ sɛgɛsɛgɛli u y'o daminɛ Bokari min kɔni ye maa dɔ ye sa u nana ye k'a fɔ o bɛ ko dɔn nin ko in na n'o ye ATD u k'a ma ko jamais ATD jamais Bokar Traoré funankɛni yɛrɛ don ko lakɔlilen don san 19 a ko a daga wuli terikɛ dɔ fana bɛ yen o ye AC ye o fana lakɔliden ye san 20 dɔrɔn lakɔliden so kɔni Bokari Fasiriba ko ni maa fila san 19 san 20 u sina ka tigɛ k'u la tɛ Sangarebugu la
tigɛ kɛr'u la Sangarebugu la Bokari Traoré ala ni maa dɔw kɔni ka jateminɛ na olu de kɔni kibaruya ta ka finitigilakaw t'u ka sɛgɛsɛgɛliw la ni k'u lasɔmi k'a yira k'a fɔ maa 2 bɛ anw kɔrɔ yan Bokari u ka diɲɛnatigɛ taabolo yɛlɛmalen don o tuma min ye fɛn b'u bolo bi a ka bon hakili ma Bokari min y'u ka sokɔnɔna ye dɛ finitigilakaw sina ka na firin k'u ka sokɔnɔ k'u ka so larawuli k'a lajɛ min ye téléphone portable kurakura ka taa bila batterie ni a chargeur la Bokari ale ni min kɔni carte mémoire ye cɛ ka fɛn fɛn tunna Bokari a tila bɛɛ sɔrɔla ye o tuma u ka sokɔnɔna kun yɛlɛma bɛ ka kɛ téléphone dilan usine ye sa Fasiriba ko Bokari Traoré téléphone dɔrɔn tɛ koyi min ye marifa farafin marifa farafin dilali bolola dilani Bokari Traoré o de caman fana tun bɛ bɔrɔ kɔnɔ sokɔnɔ ye sokɔnɔna in tun kɛmɛ i b'a fɔ ko munition bila yɔrɔ ni denmisɛnnin 2 san 19 san 20 Bokari Traoré Fasiriba ko min ye sɛgɛsɛgɛli ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bannen kɔ u y'u ɲininka marifa ninnu a y'olu fana bɔ min u ko marifa ninnu bɔra yɔrɔ min na dɛ o de ye Banankɔrɔni Banankɔrɔni marifa dilanna dɔ bɛ yen o tuma an bɛ to ka taa marifa de sa u fɛ k'a k'an mako ye o ma t'o minɛ wa tuma dɔ la an b'a jago minɛko 2 u taara nɛgɛ k'u bolo la baara ɲɛna Fasiriba ko min ye commissaire divisionnaire yɛrɛ n'o ye Hamadu Aga Elmedi ale yɛrɛ wulila ni k'i sen don nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko nin sigili t'i lajɛ Bokari k'a yira k'a fɔ butigiw dakarili marifaw cili Bokari Traoré o tuma maa minnu ka baaraw ye fo tigɛ ka ta ka da u kan a ka kɛ ten Fasiriba ko ni maa 2 Bokari min ye juma tɛmɛnen fana ye janvier kalo tile 22 n'o ye ATC ale ni AC Bokari min kɔni jagatatigi dɔ ye Sangarebugu la u sina de ka coup de sommation ka sin ka marifa de ci sanfɛ ko k'i jɔ Bokari o sina o jatigɛbagatɔ o ye moto fili k'i digi u y'o ka moto fana ta Fasiriba ko n'i y'a lajɛ Sangarebugu bolo ka taa bila Marseille ale ni Bulukasomugu daminɛ ni cɛnnikɛla 2 lakɔlidenni 2 san 19 san 20 lakɔliden zo Bokari ni maa 2 u ye maaw kamana gan fo k'a dama tɛmɛ maa tɔɲɔ man ɲi wa k'u nin t'u siɲɛ fɔlɔ kaso la koyi k'u ye kasoladon min kɛ Bokari k'a dagosi de ka bon kosɛbɛ wa nin ze kiiritigɛlaw kana sɔn u ka bɔ dɛ san 10 kɔni o bɛ dafa yɔrɔ yɔrɔ u hakiliw bɛ fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don indépendant mɔgɔw bɔ jabate u ka fo hakili la sɛbɛn min n'o kun sugandila ɲɛmaayaso fɛ ka di aw ma sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni o minɛn sanni na yan y'o sanni ne Bokari ni minɛn sanni la an bɛ k'an bɛɛ da ni ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye bakurubaya foli la ko bɛɛ lajɛlen ni ce a ka kɛ ten maa o maa y'an lamɛn radio minnu b'u ka fiɲɛ tulukala minnu ka bila an na radio Fafeke n'ale filɛ nin ye Jaramana bila ale marabolo la o kuma bila ale fana bɛ Segu fɛ min ye radio Fafeke a directeur du programme Zendaw an b'a fɔ jamu kan ɲi Bokari dugu 36 olu de bɛ a lasɔrɔ ala ni olu sababu Yaya Blanche Daw an b'a fɔ a yɛrɛ tun nana Bamakɔ ni waati la a bɛ Peteso dugu wɔlɔ o commune na o tuma an b'a fɔ a n'a ka jama Elhaji Bɛɲare an b'a fɔ a den Kayatu Batoma ale ni Madame Samake Ramsɛzɔ dankɔrɔba in bɛɛ kan na n'o ye chef d'escadron commandant Lassana Tamba Keita an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛ wuli ka jɔ min na lakana baara la an ka jamana in kɔnɔ tiɲɛni minnu kɛra o don na Ture la Bokari nin bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔna la gendarme minnu wulila ka taa minɛli kɛ maa 9 k'u minɛ cɛ 7 muso 2 ale de ka cɛdenw don o kana bɔ tugun n'o ye brigade territoriale de Senu a bɛɛ lajɛlen bɛ ale de ka mara kɔnɔ Bokari min ye dankɔrɔba ye an b'a fɔ Zegwa n'o ye commandant Sidi Mokhtar Dambele chef de bureau de douane de Zegwa an bɛ Abdurahmane Traoré ale directeur commercial so Kapula n'a ka danga n'o ye Amadou Ndaw ye Bokari an bɛ monsieur Kulu fo ale ye mécanicien ye a bɛ Tabakoto bɔn jabate ne bɛ min dɔw kan o de ye an tɛ segin an tɛ ɲinɛ an kunjoli Togo an b'a fɔ bawo jɛmu in a tɛ tɛmɛ a kan a bɛ a lamɛn a ka bureauba in kɔnɔna na maison des aînés na min ye Togola couture ani mercerie Togola o bɛɛ lajɛlen ye maa kelen ka danganiya ye Amadu Togola an b'a fɔ min ye ɲɛmakɔrɔ kurani sarababilen yirala ye a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen k'u ka fo établissement Sɔrɔ frère a bɛ bɔ Samura n'a ka baarakɛɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye Amara Samake maire signataire do ɲɛmakɔrɔ mairie kɔnɔna na an b'a fana fo ka taa se Tijani Sako Abdul Salam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka ye butigitigiw ye Kalabankɔrɔ tourna na wa min ye Bakari Sidi Jabate ye chef sécurité physique
du personnel BDMSA ka taa se lieutenant Daouda Adama Traoré ma min ye chef ale ye chef délégation judiciaire ye 7e arrondissement na min ye major de police Gawsu Diallo section carte d'identité o fana abe 7e arrondissement na wa no o fana bola min ye boutique électron de la nation Cheikh Oumar Dia ana baraka ñon ko bela jele fu wari sisan mina wule ninga sigoro labla pour rappeler naka jama ye fargolo na je bunu dado la neke kanya mugan surafana to madun ni kuna fani kelembe santalama jibi ka foka wala nyama don ale tumbolo be neka kara fejiro la eni ne kunye bi kibara la sebaye shini araba wati kilema se ambe gere kene kono fenfe make shini kuna foni ye ambo benega moni go da bela je den local la dira la amba fosa akambe je wati were wa salama